Jagine u ni gouvernement u ye ɲɔgɔn ye jumadon a kɛra ministère des fonctions publiques a kɛra o jabala la u ni gouvernement ye ɲɔgɔn ye kumaw bolila fɛn caman kan kalanta kow b'o la ani négociation mu gɛlɛya mu o b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini san tɛmɛlen na ni o kɛra gɛlɛya ye sa ni a ko an dayina kosɛbɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Jagine da tura nin bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye hakilinaw ye mun ye gouvernement yɛrɛ bɛ fɛ ko ka taa cogo min kalanfaw yɛrɛ fana y'u hakilina fɔ u fana bɛ fɛ ko ka taa cogo min na nka u kɔni u ye mun fɔ ka gɛlɛya kalanfaw u y'a yira k'a fɔ ko article 39 ko ka appliquer ko sariya ye sariya ye ko loi ye loi ye n'a ma ɲa ko a taara k'a bɛ d'u ma Jagine ko ka appliquer gouvernement fana y'a fɛla fɔ k'u ye saraw k'olu kaɲa ka bɛɛ sara dama kaɲa ka u b'a fɔ mun ma farankaw minnu ma ko indemnitéw k'olu fana u ɲɛ jɔ olu fana na ka dɔ fara olu kan Jagine ko kalanfaw k'a lajɛ u ka jisuma dɔɔni kɛ u koliji la Jagine yaasa jamana in a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na kalanko gɛlɛya o kɔni kuma da tura nin fɛn ninnu de la k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bɛɛ kɔni y'i fɛla fɔ kalanfaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni loi ye loi ye ko ka appliquer kuma bilara o kan gouvernement kɛlen ka a fɛla f'u ye Jagine u ko bɛɛ ka t'i miiri ko don n'a nataw la ɲani kalanta cɛ u na ɲɔgɔn ye tuguni yaasa bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛn dɔ la ɲani kalanta ka kɛ awɔ nin de don o don nin ye les syndicats signataires ni y'olu ka rencontre ye gouvernement awɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲɛ ka d'an ma ya rabbi Ala ka ɲɛ ka d'an ma ya rabbi jamana Ala ka a kolo suma awɔ n'an taara ɲɛfɛ kalanko bunakun kan awɔ enseignant wɛrɛw bɛ yen an ka to kalanko la halisa awɔ an ka to kalanko la halisa Jagine kalanfa wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu ni gouvernement kun ye laɲini k'u fɛ san tɛmɛlenw na docteur Boubou Cissé ka wagati kabini ale bɛ premier ministeriya la k'a fɔ ko ninnu ka fara ɲɔgɔn kan sabula ko gɛlɛya k'a bɛ Mali kalanko la kosɛbɛ ko kalanfa minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛ grève la ko ni minnu bɛ se ka na faso dɛmɛ Ala kama ko olu ka na les enseignants volontaires u y'a fɔ minnu ma ko volontaires Jagine ninnu u farala ɲɔgɔn kan u maa camanba ka na dɛmɛ don an ka jamana ma kalanko ta fanfɛla la Jagine bi u y'a yira k'a fɔ ko olu kɛlen don bolo kɔfɛ fɛn ye ko fɛn t'u bolo dɛ k'u y'u ka baaraw de bila ka taa nin baara in na walasa ka dɛmɛ don jamana ma k'u dun y'a yira k'a fɔ ko ni i ye i ka baara bila ka taa nin baara in na k'i tɛ se ka baara wɛrɛ kɛ Jagine ko kabini olu tilala nin baara in na ko u sigilen don k'u bolo fila da u sen kan ko ka dɛmɛ don u ma u ka porte parole ale kumara n'o ye Musa Danbele awɔ ale y'olu ka kuma lasela ye an ka taa Dara fan fɛ an ka Musa Danbele lamɛn a bɛ fɔ a ma ko ancien volontaire école karamɔgɔ minnu tɔnna k'u yɛrɛ di Ala ma ka faso to ɲɛguwan na ka na faso ta ka bɔ ɲɛguwan kɔnɔ donc o école maître ninnu an faralen ɲɔgɔn kan jamana tun y'a ɲini k'a bɛ maa 15,000 ni 300 volontaire la n'a bɛ f'o ma kɛnyɛrɛye minnu tɔnna k'u yɛrɛ di Ala kama baara la o maa 15,000 jamana y'a classe sigiyɔrɔma damadɔ ye maa 10,000 ani 300 État y'olu ta k'olu bila duguma classe la n'an b'a f'olu ma ko première classe ka taa bila fondamentale la donc maa 50,000 a y'o ta k'o bila jamana camancɛ kalan na de kɔfɛ classe 9nan kalan kɔfɛ a ye maa 50,000 yɛrɛ kɛ sanfɛ classe ninnu donc ancien volontaire an ye le 6 kɛ 6 mois de contrat kalo 6 contrat bolonɔbila sɛbɛn de tɛmɛna ani jamana cɛ kɔfɛ u ye tile 5 kalan kan kunna donc pour que yani an bɛ se ka baara daminɛ o tile 5 kalan kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ baara o baara bɛ tali kɛ ni yɛrɛ di baara in na Ala kama baara in na an mana kɛ diɲɛ baara la i bɛ kɛnyɛrɛ baara la ou bien i bɛ gouvernement ka baara la n'i nana nin kɛnyɛrɛ baara la k'i b'i bolo bɔ o jaabi maa min kɛra o sariya sɔsɔbaga ye donc olu bɛ i sen bɔ o ka baara ɲɔgɔnya la donc an sɔnna ka don jamana jigi kɔrɔ donc maa minnu sɔnna ka baara kɛ nin kɔnɔna na minnu y'a appelé yɛrɛ kɔni an bɛ taa maa 2,000 n'a
an tigilen don ni contrat in bannen kɔfɛ an tɛ baara la an ko tɔɲɔn dɔw ye an sɔrɔ baara in kɔnɔ ka jamana ɲɛmɔgɔ kura minnu bɛ k'u hakili lajigin donc u k'a dɔn k'a fɔ anw ye gɛlɛya sɔrɔ baara in kɔnɔ o gɛlɛya kɔfɛ contrat in bannen an tɛ fɛn na tuguni parce que école privée minnu tun bɛ olu y'an bila u ma sɔn ka an ta bilen donc ka ta 2019 na n'an bɔra 2020 ka na bila bi la anw tigilen don o tigicogo kelen de la an bɛ laɲini mun kɛla bi ka ɲɛsin ma ka don k'a jira k'a fɔ ni baara in hukumu kɔnɔna na u y'an bon gabakurun na ka an tɔɲɔgɔn dɔw bɛ directeur d'école dɔw banna ani kapu dɔw banna ka prix de service di an baarakɛɲɔgɔn dɔw ma an y'o gɛlɛya o kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ école minnu bɛ état ka baara la jamana ka baara la u ye mɔgɔ denmisɛnnin dɔw lamuruti sigidaw kɔnɔ ani duguw la ka bɔ ka bila ni école karamɔgɔ kofɔlen na k'u bon gabakurun na ka kumakanjugu cɛjugu caman fɔ an ma kumakanjugu cɛjugu taara wolo fɛn wɛrɛ la u yɛrɛ tilala kan an fɛnɛ bagabaga ni bagabaliko cɛjugu ye k'an ka hadamadenya tabiya la an ka baara fɛnɛ hukumu kɔnɔna na alors que an b'a dɔn k'a fɔ an n'olu bɛɛ ye kalansugu kelenw de kɛ an bɛɛ diplôme kelenw de b'an bɛɛ bolo wa an bɛɛ bɛ fɛn kelen minɛn kelen de kɔnɔ mais laɲiniw ma kɛ kelen de ye mais u ye lagosiw ta k'an sɛgɛrɛ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw hakili jigin minnu bɛ ja la b'a dɔn k'a fɔ maa min y'i dɛmɛ k'i to gɛlɛya kɔnɔna na n'a fɛnɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ i kan k'i kɔfilɛ a la donc an ko an pɛrɛnnen don bi an filɛ don min na komi walanda kura an pɛrɛnnen don ka jamana accompagner a ka baara la hali bi n'u y'an wele an pɛrɛnnen don mais an ka laɲini ye jamana ka an fara baarakɛla tɔw kan pour que an ka kɛ jamana ka cakɛden n'a bɛ f'o ma ko fonction publique ou collectivité territoriale an y'o laɲini de kɛ état n'o o ma sɔrɔ ka contrat kura di an ma an sigilen ka bɔ nin cogo kelen na. kunnafoli ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da. Ala ka ɲɛ ka dɔ ma. Yarabi. O tɛ. O don. An bɛ dugawu kɛ a ko la. Awɔ. N'an taara ɲɛfɛ. Awɔ. I b'a ye k'a fɔ sinabefu o tɛ bangew ni fɛn minnu ɲɛsinnen de sɔrɔ baaraw ma. Awɔ. I bɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ko ka grève ka a boloda. Komi an kanubaga caman bɛ yen olu ye station baarakɛlaw ye. Awɔ. Pompisiw. Sɛk i b'a ye k'a fɔ a grève a kɔni bolodalen don. Ko kalo tile 27. Tile 3 baara bila. Awɔ. Station Orixi Shell. Fo ka taa se Totalu ma. Nin bɛɛ b'a la. Nin bɛɛ b'a la. Ka sababu kɛ k'a fɔ k'u ka hakɛw terekelen don. U ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Awɔ. U bɛ yɔrɔ mun na sa syndicat mun kɔnɔna la. O de sinabefu ye. Awɔ. A bɛ n'a fɔ olu yɛrɛ fɛnɛ kan ka taa grève la. Donc u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ. Pompisiw ta. Ko caman b'a la. Awɔ. Baara kɔnɔ gɛlɛya minnu b'u sɔrɔ. Sariya ko k'a dilan cogo min na. Awɔ. A tɛ dilan ten. N'a ma ɲɛ k'a tɛ dilan ten u kɔni sera k'u jija. Awɔ. A se ka don syndicat la. O don. U donlen syndicat la sa u bɛn'u ka laɲiniw k'o kɛ. Awɔ. An b'a jigi a bɛ kɛ sariya o kɔnɔna la. Kosɛbɛ. Ni mun bɔra a la. An n'o se lamɛnbagaw ma o tɛ. Ala ka fɔ ka bɛn k'a la. O tɛ. Yan'a cɛ awɔ. Voilà. O don. N'an bɔra yen. Awɔ. I b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun kelen don k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ ka ɲɛsin ba Maliba ma. A sababu tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye ɲɔgɔnyew bɛ senna an ka jamana kɔnɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnyew u kun cɛra kunun. Kosɛbɛ. Président Assimi Goïta. Awɔ. Ale ni o ni ka délégation mun kan ka na Mali kɔnɔ yan. Ka na ɲɛɲinini kɛ. Gɛlɛya min n'a bɛ Mali kan. Awɔ. Kabini san 2012. O don. An bɛ san 2021 na. Awɔ. N'a ma ɲɛ ko gɛlɛya a ban kan. Ka na lajɛ sa. Olu ye fɛɛrɛ ani dabali mun tigɛ. Ka fara an yɛrɛ ta kan yan. Awɔ. Bɔ sira ani ta sira. Halisa n'o t'a la ka se ka sɔrɔ. N'a ma ɲɛ k'u kɔni nana. Ka na ɲɛɲinini kɛ ko la. Awɔ. O kɔni ni président ye ɲɔgɔn ye. Ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye. U ni société civile ye ɲɔgɔn ye. Awɔ. U ni nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye. U ni président kɔni ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ. Awɔ. U y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye kuma ɲɔgɔnya jɛlen. Ka i ɲɛ jɔ mɔgɔ ɲɛ la ka tiɲɛ fɔ. Awɔ. Ko o yera président ka kumaw la. A n'a ka fara ɲɔgɔn kan kuma. Simi. Awɔ. Franchise o kɔrɔ. Franchise. N'i bɛ kuma ni franchise. Tiɲɛnijɛ o t'o ye. O don. U y'o de fɔ. K'u ka kumaw la. U y'o ye a la. Awɔ. Ani ɲɛmɔgɔ minnu ɲɛmɔgɔ min n'a bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan. Ko o bɛɛ yera a la. Awɔ. Wa olu ye jateminɛ kɛ. K'a jira k'a fɔ Mali gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi. Ɲɛmɔgɔ minnu bɛ a kunna. Ko hami a b'u la kosɛbɛ. Awɔ. Donc ko faamu ye min ye. Mun kan ka kɛ. Ani dɛmɛ mun kan ka ta ka ɲɛsin jamana ma. Awɔ. Kuma kun fɔlɔ la kumabaw la. Mun faamuna u ni Assimi ta la. Awɔ. An bɛ se k'a jigiya o ye nin ye. K'u ni docteur Choguel Kokala Mayiga. Awɔ. N'ale fana ye ɲɛ cɛ. Fanga ɲɛma. Awɔ. Yɔrɔ ale taara Piaget la. Awɔ.
plan d'application du gouvernement CNT ɲɛkɔrɔ laɲini belebeleba 4 t'ale bolo ale y'o bɔ k'o bi u ɲɛkɔrɔ o baaraw bɛ ka taa kɛ o kɛcogo la fo ka taa se refondation ko kuma min ni a bɛ sen na ANR o tɛ ani insécurité yɔrɔ o bɛɛ de bɛ don ale ka les 4 grands axes a ka kuloma 4 o tɛ a ka marabolo ɲɛmaaya la baara 4 ba min n'a bɛ fɛ ka a lawaleya ani marakojuguya kɛlɛli o bɛɛ lajɛlen o dara u ɲɛkɔrɔ hakili la ko faamuya o fana sɔrɔla premier ministre ale ka kumaw la o t'a la kumabaw ye sinon a ko a kuma a cayara dɛ ma caman kɔni y'a faamu k'a fɔ ko ni ONU nana dɔrɔn a y'o kɔni minɛ Mali ɲɛmɔgɔw minnu siri k'u da di Jayinɛ diɲɛ tɔnba in a ko ma nɔgɔn dɛ sabula yen olu filɛ nin ŋaniya wɛrɛ de b'u ka kow kɔfɛ ŋaniya wɛrɛ mɔgɔ t'u ka kow laban dɔn ma caman kɔni kun y'a ye k'a fɔ o de ye maaw siran kun jateminɛ la k'a fɔ ko Faransi k'ale kɔni bɛ nin ko in duguma la CEDEAO ni Nations Unies ka nin wulikajɔ in bɛɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ kunnafoniw na ko kabini coronavirus ma daminɛ marisi kalo san 2019 o tɛ yɔrɔ coronavirus a juguyara ka frontière datugu o kɛra marisi kalo la san 2019 o tɛ yan n'a ma ɲɛ ko a kɛra ten i b'a ye k'a fɔ ko baara in kan ka kɛ kabini o wagati ko baara bolodalen kun don fɛn min ni ko wɛrɛw de y'a bali n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'olu y'a bali ko de y'a to a nana kɛ nin wagati in na ko mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko Faransi o bolo tɛ a kɔrɔ Jayinɛ fasoden caman bɛ ka mun kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi diɲɛ tɔnba seleke 4 tɔnba bolo o ye de fasoden caman bɛ k'a fɔ ko ka dɔ fara transition a tiɲɛ kan anw mago b'o o confirmation de la olu k'o di ban o confirmation est-ce que o ma di parce que n'i ye premier ministre ka kumaw ta k'a lajɛ premier ministre ye kuma minnu f'u ɲɛna k'a jira k'a fɔ ko assise nationale n'o bɛna kɛ n'o kɛra ko maliyɛnw bɛna sigi ka kuma ni maliyɛnw bɛnna mun na ko o de bɛna kɛ kalata o waleyaw ye o waleya tɛ dɔwɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ni maliyɛnw sigira ka kuma dɔgɔkun dama dama walima kalo dama dama min n'o kan ka fara kan baara ko a bɛ kɛ kalata a bɛ kɛ don min na ne bolo a fɔr'u ye u yɛrɛ fɛnɛ ka faamu na ko k'u ye fɛn caman faamu u y'a fɔ dɛ k'u ye caman faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya minnu n'o bɛ an kunna a tɛ yan premier ministre tilala ka segin k'a fɔ tuguni ko CEDEAO mun yɛrɛ filɛ nin ye bi na n'o yɛrɛ sous région ye ni Mali b'o la olu ka laɲini dɔ kun kɛra anw fɛ yan san 2018 wagati ko o laɲini fɛn fɛn filɛ nin ye réforme ta fan fɛ ko si lajɛlen ma se ka sabati n'a ma ɲɛ k'o si ma sabati k'i b'a ye k'a fɔ ko baara caman de bɛ yen pour que Mali an binna gɛlɛya minnu kɔnɔ an kana se ka bi o gɛlɛya ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ n'an ma bi o gɛlɛya ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ bilen o bɛ kɛ cogo di fo baaraminɛ ɲuman k'o de bɛ se k'a to an bɛ se ka kisi o baaraminɛ ɲuman dɔ ye jumɛn i b'a ye k'a fɔ organe min n'o bɛna sigi kalata baara bɛɛ lajɛlen kalifaw la o tɛ o ka kalata baara bɛɛ ɲɛnabɔ o baaraw bɛ sen na ani a bɛ fɔ mun ma kalata sɛbɛnw olu bayɛlɛmali koɲɛw ani maa kura minnu bɛ yen n'olu kan ka don nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye mun ni a baara kan ka kɛ o tɛ ni kɔni y'a la kumabaw ye komi ci ye juru ye o tɛ ala k'a ɲa les membres permanents o tɛ jamana duuru ye hakili la jate bɛ taa da olu bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ n'u kan ka mun fɔ a la u tɛn'o fɔ a la o tɛ n'an bɔr'o la da sera min ma sisan assise nationale ko a baaraw a bɛ n'a fɔ a bɛ daminɛ bi kominiw kɔnɔ kominiw de don dɛ hakili la a bɛ daminɛ kominiw kɔnɔ bi ka kuma Mali a bɛ se ka sigi a minɛnkɔrɔ kɔnɔ cogoya min na an ka faamu la a kan ka taa kabini charte de kurukanfuga o tɛ o man jan ayi o man jan n'a bilala o minɛn kɔnɔ depuis Sunjata tile
tabarakala o kɔni wagati sɛbɛnw kun bɛ yen sariyaw kun bɛ yen ko caman bɛ yen o kun fɛsɛfɛsɛlen don an ka tahabiyaw yɛrɛ kɔnɔna la voilà une sorte de démocratie démocratie sugu dɔ don hali n'a y'a sɔrɔ démocratie min bɛ an kunna bi ni majɛw caman b'a la a b'a la dɛ caman bɛ yen a n'an danbew tɛ taa o ye yɛrɛ tiɲɛ karasi de an kun yan bibi in na démocratie min bɛ yan yɛrɛ tiɲɛ karasi don i y'a ye sabula mara tɛ foyi fɛn bɛɛ tiɲɛnen don foyi t'a cogo la foyi a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn n'i ye n bɛ to k'o de fɔ n'i ye bugu dɔ coron ta k'o t'o sigi bugu wɛrɛ da la n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma a bɛ bonya tiɲɛ tɛ o don n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya donc an ni nanzaraw ka ko bɛ ten nanzaraw ka ko dɔw bɛ yen n y'o ta k'i bɛna o kɛ anw fɛ yan a caman bɛ yen a kɛlɛ b'a ko galaka n'i ko i b'a tilen dɔrɔn a bɛ kari siga t'a la donc asisi a baaraw bɛ daminɛ bi an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ tiɲɛ kan kosɛbɛ mali ka hɛrɛ bɛ mun na ala k'a ko ye ɲɛmɔgɔ minnu bilala baara la minnu b'a ciw la ala ka hakili ɲuman d'u ma o don o tɛ kosɛbɛ ko historienw b'a la a fɔ cogo di sociologue de tɛ sociologue jurisiw o tɛ caman b'a la dɛ caman b'a la dɛ sabula mali a tɛ taa nin kɔ wa maaba caman de b'a la maa minnu sugandira nin baara in kama maaba caman de b'a la minnu bɛ mali dɔn minnu bɛ mali dɔn wa a dɔw bɛ yen u bɛ mali danbe dɔn olu ka faso kanu tulonkɛ tɛ yɛrɛ jaginɛ an bɛ ala deli ala ka ɲɛ ka di an ma yarabi o tɛ n'an bɔra yen an tɛ taa CICB kɔnɔ CICB kɔnɔ cadre mɔgɔw tun tɛ yen o tun bɛ yen cadre d'échange des partis politiques o don o de tɛ yan association pour la réussite de la transition a ɲɛma o tɛ Hussein Amion Gindo Pulo ye o don Bukari Tereta ale tun b'a la a tun bɛ yen ale bɔra k'i jɔyɔrɔ a y'a di Pulo de ma Tereta yɛrɛ tun bɛ yen a tun bɛ yen Tapo dun Tapo tun bɛ yen Tapo tun bɛ yen Maître Tapo Kasim Tapo Maître Kasim Tapo ale tun bɛ yen Cɛma Hubert dun cɛma ko cɛman ko dogolen don maa la a tɛ yan ko cɛman bɛ Bamakɔ yan ko k'a tun bɛ Kante ka kow la o tɛ tiɲɛ o n'a kɛ kɔrɔlen ye sa kɛ kɔrɔlen ne kɔni m'a ye kadiri ka fɛn na m'a ye i m'a ye a bɛ se ka kɛ a tun bɛ yen nka ne m'a ye Adama tun bɛ yan Adama kun représentelen don comme EPM bɛ yen Adama b'o la togo sugu dɔ la sinon Adama yɛrɛ en tant que tel olu ko k'u bɛ gouvernement kɔ k'u bɛ transition soutenue Adama président kura Mari man ca o bɛ CNT la dɛ ale bɛ CNT membre don wa a sigira yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛɛ a ko k'a bɛ transition ka soutenir k'u bɛ transition k'u b'a dɛmɛ a ka baara la dɛmɛ ni dɛmɛ k'u b'a ta ka ɲɛsin transition ma PS Yilenkura o tun bɛ yen Amadu o tun bɛ yen Asuma tun bɛ yen IMRDA tun bɛ yen o tun bɛ yen Morima Jigiyakura Nouvelle Espérance Jigiyakura a ɲɛmaaya tɛ olu yɛrɛ bolo a b'olu bolo olu yɛrɛ de y'a ɲɛmaaba ye yɛlɛma dun yɛlɛma a tun bɛ yen yɛlɛma Musa RDS a tun bɛ yen Asuma a tun bɛ yen u caman tun bɛ yen Jaginɛ mais parrainage t'a la dɛ parrainage ayi parrainage t'a la n t'a la d'accord Hussein Amion Gindo k'ale ye kuma na a kumara an ka taa Dara fan fɛ an ka Pulo lamɛn foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin musow ma muso minnu ye décision ta k'u bɛ kuma ta jamana kɔnɔ bi kuma tali gɛlɛyalen bɛ hali cɛw ma musow ko k'u bɛ kuma ta yɔrɔ in na an bɛ musow an b'aw fɔ o la kuma gɛlɛyalen bɛ cɛw la tuma min na jamana kɔnɔ nun tɛ fɔrɔ a tɛ fiyɛ tuma min na mɔgɔw dogolen b'u ka sojuw la jamana mara ka d'u ye mais hali k'a fɔ ko n jɛna ni nin ye n ma jɛ ni nin ye nin ka ɲi nin man ɲi an ka tɛmɛ n'a ye an kana tɛmɛ n'a ye olu sirannen bɛ ka bɔ ka o hakilina fɔ yɔrɔ min na musow aw bɔra yen aw ni ce n'o bɔra n bɛ
kuma kelen dɔrɔn fɔ yani an ka tɔnsigi bi an b'a kuncɛ o ye jumɛn ye an ka jamana bɛ situation jumɛn kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ an kɛlen bɛ ka bila kɛrɛfɛ diɲɛ kɔnɔ o ye réalité de ye an ye dɛn kɛrɛfɛ la diɲɛ kɔnɔ au même moment an ka jamana fana kɔnɔ an bɛ dɛn kɛrɛfɛ la parce que jamana n'i ye yɔrɔ 100 ta yɔrɔ 80 mɔgɔ si tɛ se ka don yen jamana situation bɛ nin cogo in de la an ni diɲɛ tɛ an n'an yɛrɛ tɛ jamana situation b'o cogoya la n'a ma na a b'o cogoya la minnu bɛ fanga na bi olu ka cogo di olu ko an ka jɛ diɲɛ bɛɛ kɔ an ko problème foyi t'a la an ka jɛ diɲɛ bɛɛ kɔ an k'an jigi da anw yɛrɛ kan mais nin y'a kalo 14 ye dugu kelen tɛ mun labilala Mali kɔnɔ nin y'a ko an ka u ko k'an ka fɛɛrɛ kɛ ko ni mɔgɔ mun ko an mago bɛ se ka jɔ diɲɛ na k'o ye Mali jugu ye an y'a faamu mais olu k'a yira an na fɛɛrɛ mun b'u bolo kuma wɛrɛ tɛ o an jɛra n'a ye an bɛɛ ka jɛ diɲɛ kɔ mais fɛɛrɛ jumɛn bɛ olu bolo pour que aw musow aw denw an cɛw pour que an bɛ se ka kisi cogo min na o fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen o ɲininkali tɛ se ka kɛ baasi ye o n'i ko i ka sira tɛ mɔgɔw la problème foyi t'a la mais i b'i tɛgɛ dɔ in de kɔrɔ tan k'a fɔ k'i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ u ka a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn k'a fɔ ko an tɛ mɔgɔ si lamɛn an b'an sago de kɛ an bɛ transition kɛ an ka régime ye mais problème t'a la hali ni diɲɛ banna na ni CEDEAO banna na n bɛ misali ta o ye CEDEAO de ye n tɛ taa diɲɛ yɛrɛ la o ye an dafɛ jamanaw ye hali n'olu banna na a filɛ nin ye fɛɛrɛ in de b'an bolo ou bien fɛɛrɛ b'an bolo pour que u kana ban anw na aw ko fɛɛrɛ fɔ aw ɲɛna sini ni sanction kɛra jamana kan ni bankuw datugura jama kɔnɔ sini ala k'an kisi a ma bi fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ mais n'a kɛra o cogoya n'a nana se o yɔrɔ la fura jumɛn b'a la ɲininkali o yɔrɔ de ye o kuma laban mun bɛ yen musow y'a daminɛ musow tun y'a kuma in daminɛ a ye aw tulo ma da musow tun y'a kuma daminɛ mais n b'a fɔ yan directoire bɛɛ tɔgɔ la ni ala sɔnna ma yanni dɔgɔkun fila cɛ an bɛ wele bila aw ma an bɛ taa boulevard kan ka taa an hakilina fɔ an bɛ taa boulevard kan pour que k'a yira ko maliyɛnw bɛ yen minnu ma jɛn n'a ye ala sago aw sago ni ala sɔnna ma dans 2 semaines c'est le boulevard. Awɔ, e sɔgɔ Peace FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye. Nin ye Useni Amion Gindo Polo awɔ ale kumakan tɛ o don ko jamana min kɔnɔ mɔgɔ nun tɛ fiyɛ a tɛ furu cɛw tɛ se ka kuma min fɔ mɔgɔw bɛ ka kuma min fɔ u ka sojuw la ko musow bɔra k'o fɔ a gɛlɛyara maaw tɛ ka kuma maaw bɛ ka kuma nka i b'a sɔrɔ ale o tɛ kuma y'ale bolo sa maaw tɛ ka kuma n'an y'a lamɛn awɔ an bɛ taa sɛbɛnnikɔrɔ belebele in bɛ yen tuguni a ye dɔɔnin fɔ an tɛmɛsenama an y'o ta tabarikala an b'o fana lamɛn ka sɔrɔ ka sira di maaw ma bɛɛ n'i hakilina don fasoko la o don o da to ala ma caman lebu jamana in kɛ e ala ye faama ye ko albala muwakkalun bil mantiq ba caman bɛ ŋayaŋaya ni ne don wallahi ni ye nin di ne ma sa ni ne don o caman ye ɲɛmɔgɔbayaw kɛ a ka tɛmɛ hali maa minnu bɛ kɛlɛ la bi wa u ka an k'an teliya a fanga ka di politiki mɔgɔw ma ne yɛrɛ kɔni ka jate la tiɲɛ na adamaden hali n'i tɛ silamɛ ye hali n'i tɛ hɔrɔn ye i kan ka maloya dɔɔnin aw yɛrɛ de y'a fɔ yan k'aw de ye jamana ci politiki mɔgɔ bɛɛ y'a fɔ yan parce que u t'a fɔ ni nin fɔcogo ye dɛ anw de y'a ci u t'a fɔ ten dɛ nka u y'a fɔ a keguya fɔ cogo min na u ko jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ko dɔwɛrɛ tɛ olu de nɔ don k'u bɛɛ sen b'a la k'u bɛɛ ye dɔ kɛ bon jamana dun cilen de don kuma dɔnni y'a ci olu
o mɔgɔ kelenw de bɛ kɛlɛ la ko k'an k'an teliya ka d'u ma a y'a d'u ma n bɛ se k'a kɛ k'a ɲɛ kɔni maa caman kɔni t'o kɛlɛ la bilen parce que i lajɛla ka kɔrɔ o tari fo n'a sɔrɔ i bɛna tuubi dɛ ni u b'a fɛ ka n'u ka tuubi de jira an na fo n'a sɔrɔ o de don dɛ e tɛ i lajɛla ka kɔrɔ a ma ɲɛ k'i lajɛ kun a ma ɲɛ bon ni maa wɛrɛ b'a la ka lajɛ i t'a to o fana ka lajɛ fɔlɔ wa tari n'i tɛ jamana mara la i tɛ kunnafoli ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da. Dra a jɔn caman na jara dɛ. Awɔ. Tiɲɛ tɛ. Kosɛbɛ. Voilà k'an ka taa ɲɔnɔnkaw fɛ yen. Awɔ. Sabula binkani wale dɔ bɛ yen. Mun kɛra an ka dugu bɛ doni ba taa kari dɔ tɛ. Awɔ. Voilà. Laginɛ. Awɔ. Lakanabaliya bunna k'u kan. Ɲɔnɔnkaw fɛ yen. Nin ye kari ye sa mun kun bɛ ka bɔ dɔgɔ feere k'i kunda jabali kan. Dɔgɔ feere. Awɔ. Awɔ. Laginɛ kulu marifatigi dɔw. Olu de filɛ nin ye ka nin kari kofɔlen k'a lajɔ. Ka kari kofɔlen in lajɔlen kɔfɛ. Laginɛ u donna kari in kɔnɔ. Awɔ. Ka bɛɛ lajigin ka bɔ kari kɔnɔ. Cɛw ka taga n'olu ye musow k'olu ka tagamaw sen na. Laginɛ. Nin kɛlen. Awɔ. Nin waleya cɛjugu in. Laginɛ u tagalen ni maa 8 cɛ 8 o de tun bɛ kari in kɔnɔ. Awɔ. Laginɛ kari in yɛrɛ ɛri ɲɔnɔn don. Laginɛ u wulila ni maa 8 in ye sa ka musow bila u sen na. Chauffeur ni parantikɛ u y'olu fana lasegin olu taara ni kari kɔni ye. Nka olu yɛrɛ ni maa cɛ 8 u taara n'olu ye. Nka Laginɛ ni cɛ 8 in na cɛ 3 sera ka muruti ka tila u la. Olu seginna so. Ni wagati in na sabu u ye mɔgɔ minnu minɛlen don donc u y'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen daragiw la dɔw ka fɔ la sa ko u y'olu fili ji la u bolofɛnw k'olu bɛɛ fili ji la komi yɔrɔ in ye jima yɔrɔw ye donc u ye bolofɛn ninnu caman fili ji la Laginɛ kulu marifatigi ninnu hali sini u bi taa n tɔgɔ de kɛ mata ninnu ma labila a tɔw ma labila fɔlɔ olu b'u bolo. Ala ka ɲɛ ka d'anw ma. Ya Rabbi. Ala ka ɲɛ. Ya Rabbi. Ye. Ala ka jamana in Ala k'a kolo suma. Ala k'a kolo suma o don. An bɛ nɛgɛjuru labila. Awɔ. 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô? Allô? Kumba ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Samake an tulo b'i la. Foli diyara n ye. Sɛki tulo b'i la. Imam Bugula ni bɛ Sidibe Ndaw. U bɛɛ tulo b'i la. Ani Sidibe bɛ bɛɛ fo. U bɛɛ tulo b'i la. Janginɛ. I ye bɔra ka tulo ka kuma min k'a la sisan. Ne kɔni kuma in lamɛn. Awɔ. Ne ma se ka kuma de sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ sama kuma min na quoi. Ne ma kuma de y'a kɔnɔ. Nafa jamanajɔ nafa bɛ kuma min kɔnɔ quoi. K'aw bɛ ka bɔ tɔn na k'aw ko k'aw mago tɛ mɔgɔ si la. E ka ne lamɛn man di. E y'o kuma fɔ dɛ. Mali dirigeant jumɛn da kɔnɔ. Jɔn y'a fɔ. Fula de m'a fɔ sisan. Ayi ale ko k'a bɛ k'a fɔ de ko jɔn de y'a fɔ. Samake n tulo b'i la. N'a tun sera k'a fɔ ko dɔ de y'a fɔ an bɛ se k'o mɛn parce que an ye Sogɛli ka kuma lamɛn don. Sogɛli ko k'olu mago bɛ diɲɛ k'an dɛmɛ. A ma fɔ. An tulo b'i la. Ou ale bɛna kuma dɔ inventé de. A ma kuma de fɔ jamana kɔnɔ min bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ hakili sigi quoi. N'u b'a fɛ ka manipulation kɛ u ka manipulation kɛ. N'olu bɛ se ko la i bɛ ka tigi digi. Janginɛ ne bɛ k'Ala de deli ya Rabbi Ala k'u ka bɔli latigɛ a don jira n na. Boulevard tɛ bɛɛ ta yan. Janginɛ walahi dɔw tɛmɛtɔ tɛ sɔn ka tɛmɛ Lafiyabugu fɛ bilen. Bilahi u ka bɔ u b'an sɔrɔ yan. Alahu akbar. U ka bɔ dɔrɔn n'u ma a ka kɛ Ala kama u ka bɔ. Samake. Awɔ. Allo. Allo. Janginɛ. An sɔgɔma. I ni sɔgɔma. Nba. Hɛrɛ sira. Aba. I fari dun. Alhamdulillah.
ala ka nɔgɔya ya rabbi ka tɔɔrɔ dɔgɔya amin ya ka rabbi ban pewu amin ala ka kɛ farijagabɔ ye amin ya rabbi n'i fo foli jara ye ka Cheikh Sidibe fo Cheikh tulo b'i la ka Mamadu Samake fo u bɛɛ tulo b'i la ka n ka ɲɛma fo n'o ye Bugula ye awɔ ka Vieux Sidibe fo u bɛɛ tulo b'i la Dawuda Tarawele auditeur caaman na musoman bɛɛ lajɛlen mas Janginɛ Yuba do dɛ wa Yuba Ndaw do Janginɛ Useyinu Amiɔn ko ko cɛw dɛsɛlen don ka kuma musow de bɛ kuma na o tuma ale kɛra muso ye ale tɛ ka kuma Yuba fɔcogo ɲɛ sa non mais mɛ ɲininkali de kɛ o ale ko mɔgɔ cɛw tɛ ka dɛsɛlen don ka kuma o tuma ale tɛ ka kuma ale ye min fɔ tan nin tɛ kuma ya a kɛra muso ka kɛnɛ de kan o muso de ye kɛnɛ in sigi non mais muso ye kɛnɛ sigi ale kɛra muso de ye wa ale tɛ ka kuma ou ale ma kuma de ne b'o dɔrɔn de ɲininkali k'a lajɛ ale ma kuma n'ale ko cɛw dɛsɛlen don ka kuma ale ma kuma wa hali o don na tuguni u ka fɛn na u ma kuma wa jɔn empêchelen don jamana in kɔnɔ diɲɛ don o don u tɛ ka bɔ ka kuma wa mais ne bɛ min de f'u ɲɛna jamana in kɔnɔna la comme a ko dans 2 semaines u bɛ bɔ u bɛ taa sur le boulevard appartient à tous les Maliens u ka bɔ ka taga jamana in kɔni kɔnɔna la u tɛ n'a fɔ k'u bɛna tasuma bila jamana in kɔnɔna la pendant que anw bɛ ka solution ɲini an ka insécurité la an ka insécurité bɛ se ka fɛn kɛ cogo min na sabula ale pulo ye ale ye ko caman kɛ ale tun bɛ ministère la ale y'a essayé k'an ka terrain bɛɛ an ka balontan terrain Yuba sabali sa a ye kɔrɔlen fɔ to yen an bɛ ka bɛn ɲini a ye fɛɛrɛ kɛ u bɛna jalo assise la cogoya min na Janginɛ an bɛ ka bɛn ɲini u bɛ ka démarche u ka na mais mɔgɔ min ko tulo kunnadi o de bɛ ladilikan lamɛn tulo kunnadi o de bɛ ladilikan lamɛn min kɔni ne bɛ min f'u ɲɛna u ka de revenir à la raison très vite pour que an bɛɛ bɛ se ka taa assise in na ɲɔgɔn fɛ cogo min na an ka jamana an bɛ se ka lajɔ c'est pas le moment k'a fɔ k'an bɛna ka na fɔ k'an bɛ bɔ ka taa an jɔ boulevard la k'u bɛ t'i gulon mɔgɔw ka problème na pour dire que a ye kuma dɔ fɔ yɔrɔ dɔ la o kɛra bi de wa k'o ye jumɛn ye an ka fɛn wagati min na jamana kɔnɔ fɛn foyi tɛ se ka san fɛn foyi tɛ se ka san o kɛra bi de wa donc ne bɛ min fɔ u ɲɛna an ka jamana ye i b'a dɔn Janginɛ c'est le moment fɛn dɔw bɛ yen an ka bɔ o kɔnɔna la u kana n'u gulon maliyɛnw na u kana n'u gulon maliyɛnw na maliyɛn dɔw bɛ yen jagoya de don olu mago bɛ u bolola fɛnw na bi donc olu bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛ taa ka taga boulevard la ni mago bɛ mɔgɔ la bi i b'a sɔrɔ bi parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen jamanadenw yɛrɛ tɛ i yɛrɛ ka kuma don ko tubabu finmanw u bɛ Faransi ka baara la yan u bɛ Faransi ka baara de la yan donc boulevard n'u bɔra bi sini anw fana bɛ bɔ k'a yir'u la k'a fɔ anw fana b'an ka jamana de kɔ anw tɛ mɔgɔ kɔ o de don je vous remercie ala k'an bɛɛ kelen ma o tɛ se ya rabbi o don k'an bɛɛ kelen ma awɔ an sɔgɔma Janginɛ n b'a ni sɔgɔma Burama Fofana Falajɛ Burama i ni fama dɔɔni a kɛra fama ye dɛ wallahi a ka ligne tɛ sɔrɔ de n'o tɛ don o don n b'a tan to yen Janginɛ c'est-à-dire a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko M5 ye jama bɔ k'u fana bɛ jama bɔ wa jama bɛ bɔ ni dalilu de ye jama b'u bolo dɛ n ko majorité silencieuse don dɛ ne lamɛn ko n ko jama bɛ bɔ ni dalilu de ye jama tɛ bɔ k'a fɔ ko n bɛ jama bɔ ten wallahi M5 ye jama bɔ ni dalilu de ye san 7 an bɛ k'an sigi ko a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ dalilu bɛɛ de sɔrɔla i bɛ ka kan bon ninnu filɛ n'i ko ko insécurité bɛ yen mɔgɔ t'i sɔsɔ mais u bɛ ka solution ɲini a la o ye kelen filanan ninnu m'a fɔ k'u mago tɛ diɲɛ na koyi diɲɛ de bɛ ka Mali bisi ka taa da dɔ fɛ an bɛ ka faga don o don an ma jamana ɲɛmɔgɔ sɔrɔ min b'o tiɲɛ de fɔ diɲɛ ye n'o tun ma diɲɛ kɛlɛ dɛ u ye tiɲɛ dɔ de fɔ diɲɛ ye donc olu b'a san an ka to fagali de la fo ka diɲɛ wuli wa c'est-à-dire u ka sabali ninnu y'u jɔ jɔyɔrɔ min na anw mako b'o jamana ɲɛmɔgɔ de la mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ diɲɛ a diɲɛ a ko k'a bɛ n'an dɛmɛ
an nali an dɛmɛ ani bi cɛ an ka problème juguya la ka tɛmɛ kɔrɔlen kan diɲɛ tɛ Amérique ni Faransi dɔrɔn ye o diɲɛ bɛ yen mɔgɔw bɛ yen n'an y'an bolo d'olu ma Janginɛ n bi min f'i ye san damadɔ an ka problème ye a tɛ se san yɛrɛ ma a bɛ ban mais olu hakili la ko an ka to Amérique ni Faransi ka jɔndenya in de la an t'o de la n'o tɛ an m'a fɔ an mako tɛ diɲɛ mɔgɔ si la diɲɛ mako b'anw na anw fana mako bɛ diɲɛ na donc u kana fɔ k'u bɛ mɔgɔw tromper n'o kuma ye o tɛ se k'anw ta Ala ka tile hɛrɛ a diyara n ye i fo fana Allô? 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 Ale taara. Allô? Allô? Walaikum salam. Usman an club ile bi dobo radio mangana. Jangne. Hein? Asu gabo. Lu bo ka boulevard ga. Aya to gabo. Kuma jama ko ite la lu bora na kira to man tilo fene ya. Munu bora lu mo ya. Aya to gabo de a hakina. Nu ma bo fa do ku mo kalte mu ni. Abu to gabo ba. Afu lu be na fu ko ma tilo. Avami. Amifo. 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô? Allô? Sylvain. Jangne sumo. Baji fo itu la. Ma. Wa. Jangne kifo. Foli jaraye. La checho. Cheikh Lobila. E medenge fo. A Lobila. Ta imam bugula fo. A Lobila. Ismail Samake. Mamadou Samake. Yuwanda wo. Ale burama fo fana segu maiga ani katala o bɛɛ kulo b'i la bɛɛ bɛɛ lajɛlen fo ka an ba bɛɛ lajɛlen fo an ka cɛkɔrɔba bɛ fo o CMT kɔnɔ Nana Kase Alu Badara Nana Kase k'an ba bɛɛ lajɛlen fo Janginɛ n bɛ bɔ maa si tɛ se k'o bali an bɛ démocratie de kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn hakilina an ta ka bɛ ka kɛ sariya kɔnɔ an kɛ bɔ bɔli da cɛ bɔ da yɛrɛ bɔ de o i b'a ko Burama y'a fɔ cogo min na sisan daliya ko de don Janginɛ pour que ka fɔ kuma dɔ la ne kɔni bɛ min fɔ tiɲɛna ne kɔni ne tɛ muso ye Yubandaw yɛrɛ tɛ muso ye Ismail Samake tɛ muso ye cɛw bɛ ka kuma mais ne taara yɛrɛ ka bɛ kuma sugu min ma quoi ni kuma ko kɔni de don Mali kɔnɔ yan nɔ de cɛ jumɛn bɛ na ni cɛ tɛ ka kuma an bɛ ka kuma aw ko tɛ ko ye ayi an ko tɛ se ka kɛ yɛrɛ fɛnɛ ni a ka mɛ parti ɲɛmɔgɔ de ko sa parti ɲɛmɔgɔ jumɛn bɛ na min tɛ ka kuma de o jɔn de jɔn de da balilen don k'a kana kuma o mɔgɔ jɔ a kɛ mɔgɔ kelen pe tɔgɔ fɔ ko nin da minɛ k'a tɛ ka kuma o kuma ne bɛ ka kuma Amadu Goyita t'a la ka kuma Musa Mara t'a la ka kuma jɔn de da minɛlen don hali ni dɔ ko hali ni sanjɔ mɔgɔw ka kɛ dɔ da minɛ k'o tɛ kuma n'a yɛrɛ tɛ tiɲɛ n'o ye o parce que an bɛ démocratie de kɔnɔ mais ale bɛ ka kuma sugu jumɛn kɛ sisan. Bɛnkɛ o tɛ ka kuma koyi. a ye kuma dɔ fɔ i b'a dɔn lakanabɔla ko kuma Janginɛ. cɛ o cɛ mana fɔ ko lakanabɔ ko lakana bɛ yen nɔ i ye nkalon tigɛ i ka yafa n ma kuma fɔcogo la. lakana an bɛ insécurité yɛrɛ yɛrɛ de kɔnɔ o ye tiɲɛ ye. mais est ce que a kuma bɛnnen don ale da wa. Maliyɛn don dɛ. non Maliyɛn k'a fɔ ko cogo di vraiment ɲinɛ ko cogo di ka Janginɛ bɛɛ n'i ka daluya tɛ yan. An tulo b'i la. ale ma fanga kɛ ka tɛmɛ yan. insécurité de ma dɛmɛ olu ka fanga wagati la. ale tun bɛ fanga kɔnɔ wa. munna ale ma se k'a kɛlɛ ka ban. ne k'a fɔ ko insécurité bɛ o bɛɛ faamu. Ismail Samake k'a fɔ ko insécurité bɛ o bɛɛ faamu. mais est ce que a bɛnna ale de ale ye fanga kɛ munna ni daluya bɛ ale bolo k'a ban pewu munna ale ma se k'a ban. an bɛ insécurité min bolo cogo de nana ka jɔ fanga jumɛn nana n'a ye. k'an seri ma bi ka Mali lebu diɲɛ kunnankun kan ka Mali lebu k'a da lɛfɛ la k'a da Bajɛlɛ ka lɛfɛ la k'a lebu jɔ ka fanga de y'a lebu ale tun bɛ fanga kɔnɔ wa. i bɛ o wagati ale tun bɛ min. Janginɛ a ye kuma dɔ fɔ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka
Poli de b'a fɔ yan kɔsa nankɔrɔ nin ye kɛrɛnkɛrɛnna Wagner ko kuma fɔra poli ye mun de fɔ yan nɔ Janginɛ a ma fɔ k'an kɛ k'an yɛrɛ ye wa poli de poli ma fɔ k'an kɛ k'an yɛrɛ a ma fɔ k'an kɛ k'an yɛrɛ ye de wa Mali faama k'a fɔ ko mɔgɔ kana an dɛmɛ k'an kɛ k'an yɛrɛ o tɛ fɔ yan Janginɛ e bɛ se ka k'i yɛrɛ ye cogo di ko karisa la ko diɲɛmɔgɔ k'e ka ɲɛmɔgɔ fila bɛ jɛ diɲɛmɔgɔ ma k'e bɛ tila k'e b'o kɛ kɛlɛko ye o tuma ni cɛ mɔgɔ b'a fɛ ka k'i yɛrɛ i bɛ k'i yɛrɛ ye cogo di fɔlɔ ni e b'a fɛ ka k'i yɛrɛ ye mais e ka fɛ ka jɛ diɲɛmɔgɔ ma o tuma an bɛ k'an yɛrɛ ye cogo di sisan aw de ko yɛrɛ k'an bɛ k'an yɛrɛ ye ko mɔgɔ min bɛ k'an wele ko kana an dɛmɛ nin k'an tɛ ka kɛ foyi ye ko fɔ Mali cɛ kɛ malidenw de ta ye k'an kɛ k'an yɛrɛ ko ɲɛmɔgɔ kana ci bila nasi ma e bi e b'a fɔ ko non ko man ko ka kɛ ko parce que ko ninnu b'a fɛ ka jɛ diɲɛmɔgɔ ma o tuma olu b'a fɛ ka mun fɔ an ye sisan Janginɛ Mutele bɛ an ka politique mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ politique kuma min na est-ce que b'a dɔn ko kɔmɔgɔ minnu bɛ kɔmɛ k'olu bɛ politique kalama ka tɛmɛ i kan mais ni kuma sugu jumɛn e ko k'an bɛ k'an yɛrɛ ye mais k'an kana jɛ diɲɛmɔgɔ ma awɔ kuma sugu jumɛn kuma ta dɔrɔn k'a lajɛ dɔrɔn Janginɛ ka bɔ kuma la ni min ye volontaire minnu taara ka dɛmɛ don Mali ma k'u ka wagati la i bɔra ka i ka kuma lase an b'a ɲini gouvernement fɛ Janginɛ a ka a kɔlɔsi a la parce que k'a da mun kan Janginɛ i t'a dɔn ne y'o de f'i ye Janginɛ cɛ i t'a dɔn ko fo karisa b'i fɛ fo ko ka t'i sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i b'a dɔn ko karisa y'i ɲini ɲini k'i ɲi ye a k'i kɔsi a la parce que kunun a y'a ye dɔrɔn k'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ k'i kɔsi bon ni ninnu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ e ta continuité don an fana k'a lajɛ i bɛ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo di parce que kunun a bɛna bɔ tansiɔn de kɔnɔ Janginɛ Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Ya Rabbi. 20-20-18-65. Allô? Allô? Jamana sɔgɔma. N sɔgɔma. Jamana an bɛ dugawu kɛ Amadu Jalo lo Dawuda Wula. Amadu Jalo an tulo b'i la. Ne bɛ min fɔ fɔlɔ ninnu ɲɛna. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili sigi ma. Jamana kanu tɛ ko n bɛ ɲɛmaya dɔ la ko n bɛ se ka mɔgɔw la révolte ka bɔ ko n bɛ wuli jamana contre la. Ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn faamu a bɛ se ka dilan cogo min. Ni ma fili ni pulo kelen in ka mankan in a ye mankanw kɛ ka tɛmɛ mais a yɛrɛ nana taa siraw ye. Wagati min na fanga bɛ ka taga sira sɔrɔ jamanadenw hakilina sira fɛ a bɛ dɛmɛ don o fanga kelen ma. Mais o wagati la aw bɛ ka tila ka o k'a bɛ dɔw révolte faso kama vraiment a tɛ faamu. U k'u bɔ k'u yɛrɛ fɔ fasodenw ye olu ye mɔgɔ minnu ye Mali kɔnɔ k'u fɛ. N'i y'a ye politique mɔgɔ a ye fanga sɔrɔ bi maliden kelen ninnu de ye donc o wagati la a kan ka hakili sɔrɔ ka jamana ka basigi sabati jamana kɔnɔ fɔlɔ a ma fɔ ko politique ko kuma a k'a ti fɔ dɛ a bɛ fɔ mais jamana ka ka dilan cogo min na an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna vraiment ne yɛrɛ kɔni wala banabali politicien na k'a fɔ ko an bɛ jamana min kɔnɔ bi dɔw dɛsɛlen don ka sunɔgɔ gɛlɛya bɛ ka dɔw bali fɛn caman na bi ale pulo yɛrɛ ka Sikaso mara u bɛnnen don yɔrɔ la u bɛ otage la ale ye wari sɔrɔ Sikaso mara min na u menacelen don bi e hakilila ka na sigi e bɛ jamɔgɔ bɔ ka bila o jamana kɔnɔ den kelen dɔ o faamɔ kelenw nɔfɛ vraiment u ka hakili sɔrɔ ten u ka hakili sɔrɔ Jalo an b'an yɛrɛ ɲininka ni faso ko don Ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka se ka jamana in dilan ya Rabbi ni faso ko fana tɛ walahi fiɲɛjugu min bɛna k'u ta ka bɔ an fɛ Ala ka na n'o ye walahi Jalo Allô? Sɔgɔma Janginɛ. N sɔgɔma tiɲɛ ta. An kun bɛ Kolokani mais n ɲuman nana. Fari fisayara? Alhamdulillah an b'Ala tanu. Ala k'i kisi a ye kosɛbɛ. Ya Rabbi. Ka Sɛki Sidibe fo. Sɛki tulo b'i la. Ka Vieux Sidibe fo. A tulo b'i la. Ka Bugula fo. U bɛɛ tulo b'i la. Ko n y'a fɛnɛ ka degun mɛn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛw ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen. Ya Rabbi. Janginɛ. Élection 2018. Ko Pula bɔra gouvernement la de ka taa élection préparée. A bɔlen la a ma ɲɛ a bolo. A ye mankan wuli k'a jɔ. Accord cadre la a segira ka taa. Ko coup d'état de ye accord cadre mɔgɔw bɔ yen. Nin transition kelen a ko k'a bɛ nin soutenir. U ma sɔn k'a ta. O de y'a bila u contre la. A ko k'a tɛ don gouvernement na dɛ a y'o fɔ dɛ Burama. N bɛ min f'i ɲɛna. K'a tɛ don transition gouvernement na a y'o fɔ. N bɛ min f'i ɲɛna. Ne yɛrɛ ye Pulo ka laïcité dɔ lamɛn. A ko tun b'a ye ka don u ma sɔn a la de. Burama sabali sa. A ye da ko k'a tɛ don Burama. Problème t'a la an k'a bila o minɛn kɔnɔ. Voilà mais u bɛ laɲini min nɔfɛ. Faso jɔ. I
i kun b'a la san 1 san 2 san 3 fo san 7 i ma se ka nɔ bɔ dɔ to yen sa i k'o fɛnɛ lajɛ hali n'a kɛra kalo dama dama jɛ i k'o lajɛ o la ka bɔ o kɔnɔna na commune de Mande Janginɛ gendarmew de kan kan ka kow jateminɛ yan mais ne bɛ polisiw tɛmɛ ka tɔɔrɔ da ka Janginɛ a ka bɔ a den an bɛ tila ka ɲɔgɔn wele kɛrɛfɛ an b'o o kuma fɔ voilà i y'a mɛn voilà 20 20 18 65 20 20 18 65 pulo kɔni ye kuma dɔ fɔ ko jamana fan o kɛmɛ o kɛmɛ ko 80 minɛlen don 80 minɛlen don mais o bɛɛ la k'an ka taa kalata la ko tile kelen tɛ fara a kan o kɔni ye ne dabali ban dɔɔnin allo allo Janginɛ han ni sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma somɔgɔw baasi foyi t'u la denbaya bɛ baasi foyi t'u la an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛɛ tulo b'i la Sanba Sila dɔ ka bɔ Senu Sanba an tulo b'i la Janginɛ ne ma min faamuya nasɔnjini mɔgɔw ta la aw ko aw nana ka na jamana kɔnɔdenw lamɛn ka ɲɛmɔgɔw lamɛn min fɔra aw ɲɛna jamana lahalaya la aw yɛrɛ ko a ye a dɔw seereya mais RFI la sɔgɔmada in na n bɛ k'a mɛn ko nasɔnjini cidenw ko olu bɛ tugu CEDEAO ko CEDEAO ye date min fɔ ko miniti 1 tɛ fara a kan ko olu b'o kumakan in kɔ wa ni CEDEAO ɲangili min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko donc k'olu yɛrɛ b'o soutenir ko donc ko o y'olu yɛrɛ ka ɲangili ye ne ma se ka a faamuya e ko k'i nana maa ka bana ɲɛɲini k'a dɔn bana sugu min b'a la e bana ɲɛdɔn a kan ka furakɛ cogoya min na e m'o fɔ dɛ fo e ko de ko e bɛ dɔ fara bana kan a m'a diya banabagatɔ ka sa siɲɛ kelen bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ o tɛ nin ye sa wa voilà ne bɛ min fɔ pulo ninnu ɲɛna n'o ye senamɛngundo ninnu ye k'u ka sabali jamana in bɛ lahalaya min na ni wallahi ni mɔgɔ ma taa ye faso kanu ye i t'a fɔ k'i bɛ problème wɛrɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ bɛɛ n'i hakilina don faso ko la ayi bɛɛ n'i hakilina tɛ o Janginɛ ni mɔgɔ ma taa ye jamana ko de ye k'e b'a fɛ jamana in ka taa ɲɛ i b'i ka solution kɛ dɔwɛrɛ de ye nka k'e bɛ jama labɔ ka kɛ i n'a fɔ M5 y'a kɛ cogoya min na wallahi i ta tɛ jamana ko ye bi i ta tɛ faso ko ye ale bɛ k'a fɔ ko kalo 14 ko fɛn bɛɛ gɛlɛyara o tuma san 7 fɛn jumɛn nɔgɔyara ale ka tile la n'ale ye ministre poste 2 kɛ a fɔra ka jumɛn dilan a la ne ko u tɛ sabali sa wa u tɛ sabali ala ka tile hɛrɛ la hakili ɲuman ma nka jamana ko la politiki mɔgɔw bɛ jamana ye cogo min na ni olu b'a ye cogo min na est-ce que kelen don u t'a ye ten dɛ allo salamaleykum walekum salam somɔgɔw sera di baasi foyi t'u la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'i la Janginɛ i tɔgɔ ni jamu Lamine Traoré do ka bɔ Moribabugu Lamine an tulo b'i la politiki mɔgɔ ninnu duwawu bi maliyɛnw golo la sa ninnu si dɔnna ka ban sa an ka ninnu to yen ayi dɛ i b'a dɔn fɛn mun bɛ bi yan a ye kuma ɲɛnama a ye kuma dɔw fɔ sa Janginɛ fɛn mun bɛ bi yan Janginɛ an ka faamaw k'a kɛ ala kama ministre de commerce a k'a kɛ ala kama fɛn mun bɛ ka fɔ jamanadenw fɛ u k'u kulo mada k'a lamɛn Janginɛ baloko crise de bi Mali sɛgɛlen don bi mɔgɔ Janginɛ ka jamanadenw bɛ Janginɛ ka bolo Kɛra Gɔri b'a la dɛ Gɔri bɛ nɛgɛjuru la an b'a kɛ to ɲini k'i fɛ allo allo Janginɛ allo allo Janginɛ an tulo b'i la n b'i fo nba n bɛna Pulo ka yɔrɔ la toujours jɔn don Yuba Ndaw Yuba Janginɛ Pulo anw ka balontan n'i y'a donnen galama la bi Pulo de y'a don galama la i tulo bɛ n'a Janginɛ allo an tulo b'i la Yuba Pulo de y'an ka balontan don galama la bi Yuba an bɛ ka taa assise la a ye fɛɛrɛ kɛ a ka na ni bɛn kuma ye sa Janginɛ ayi Yuba mɔgɔ min bɛ bɛn ɲini an bɛ bɛn fɔ o de ɲɛna sa an kana ayi a ka ɲi tan an ka taa ɲɛfɛ an ka garijɛgɛ di maa wɛrɛ ma Yuba an b'i fo kosɛbɛ allo allo n b'a ni sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Lamine Traoré ka bɔ Fajigila Lamine Traoré ka bɔ Fajigila Lamine an tulo b'i la politique mɔgɔ min
ka kuma muso tɔgɔ la a ko ko olu bɛna fɔ ko muso ayi muso de kɛnɛ ɲɛnamaya dɛ olu de y'a sigi muso de y'a ɲɛnamaya mais an bɛ min f'u ye u ka kuma ni muso min tɔgɔ ye an b'a deli olu fɛ olu k'a kɛ ala ni kira kama u ka jamana lajɛ ten sinon an sɛgɛnna dɛ maliyɛn yɛrɛ sɛgɛn sugu bɛɛ y'a ɲɛ na an b'u deli n'u bɛ bɔ u ka bɔ n'u yɛrɛ tɔgɔ ye u kana bɔ ko muso bilen dɛ bon maa ni muso fana fɛ an balakaw u kana bɔ u nɔfɛ n'u bɛ bɔ u yɛrɛ ka bɔ u yɛrɛ fɛ n'o fɔli bɔ ye. Sɛki u bɛ sɔn ka musolakaw sɔrɔ ye parce que muso ko nan ta ka gɛlɛn ko nan tɛ se ka sa sogo tɛ se ka sa jɛgɛ tɛ se ka sa muso y'o fɔ dɛ n'o kɛra kɔni ne kɔni ma dala n'u bɛ jamana ye cogo min na n'an b'a ye cogo min na ni kelen don o tɛ allo. Baasi foyi t'u la i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min allo 20 20 18 65 20 20 18 65 gɔrɔ bɛ ka kɛ nɛgɛjuru la dɛ babu taabolo ka ɲi n b'a ni sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu n b'a ni sɔgɔma baasi foyi t'u la ni kama i ka jikɔrɔni para an kulo b'i la dena mun ya ne dabari ba ani an jindo mun bi ni fo ala ale ka to fanga de jela sugu ani wo sugu no be de be selu ni muso fagarai ale bora ka mu fo o ka fanga de rawo keraw ka muso mi to mi ali tokorbo ka tasuma do ka to ko no wo kera ale to fanga yoro mu be bolora bi amina na ka wo to fanga ya ale ko ye ministre de président mu ale ko ye ministre ngo ale ko ye ministre ale be akuma mo fo bi muna ama fo kuru muna ama bwala ale bi tege la kana bali ako kuma fo ne be kelen fo ha politique mo go do bi ta kuma bete de ma o ma na yi kunu ni kuma na bi ambi jabi yo foli bi mo ma ni kuma na kunu no ye bi ubi jati ubi jabi ande magene da nga bla 20 28 65 allo an sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ ye Ismaila Samake n bɛ ka wele ka bɔ Kalabankɔrɔ i Samake Ismaila an tulo b'i la n bɛ fɔ ka Garanbugula fɔ ka Sidibe fɔ ka n balimakɛ Samake fɔ u bɛɛ tulo b'i la miniti kelen dɔrɔn de b'i bolo ok donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn dans tout ça an ka kow jateminɛ c'est à dire qu'il faut que nous observons très bien ce qui se passe et ce qui se dit jamana in bɛ cogo min fanga bɛ minnu bolo an k'u kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ kɛtaw ni fɔtaw la minnu bɛ wuli ka jɔ la kɛrɛfɛ an k'u kɔlɔsi u ka fɔta n'u ka kɛtaw la kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ anw jamanaden anw de bɛ cɛmancɛ la n'a bɔra sanfɛ a bɛ bin an kan an k'an kɔlɔsi kosɛbɛ parce que jamana in ye fɛn dɔ de ye n'i ye lakanako kuma ta i n'a fɔ Sidibe y'a fɔ cogo min o kelen dɔrɔn o bɛ wasa kɛ ka fɛn dɔ fɔ walima ka opportunité sɔrɔ ka fɛn dɔ fɔ faso ko in na bi jamana a ma bɔ ka i bɛ ka gɛn ka bɔ ko asidiya de banna walima juguya banna ni bɔkun 100 banna lakanako in ye 90 ani kɔ de an bɛ ka hali bi Ismaila an b'i fɔ wagati banna pewu Sɛki o tɛ o don an bɛ bi ta an b'a bila yan ka bɛɛ fo bɛɛ maaw ma sɔgɔlen banna an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini n'an garijɛgɛ kɛra mun ye an n'o di maaw ma